Balimao, Kabakobe Dugu Kono, Bi, jeudi 18 juin 2026, Malien ala sago au sago, Faransika, Medjambe ko Jeune Afrique ko Faransia proposé Kabe, Bina Jara Nunu, Kuka Marfa Douma, Kuka Asimi Genga Bo Fangala, Faransi ani Ukraine. Français ou Reda Blade, donc c'est officiel. Et puis, vous pouvez bien dire que les massams non. Les opposants exilés. Mogotima Bolo, avec Jeune Afrique, ça fait Mogotima Bolo comme politicien. Politicien, c'est comme Marfachi. Ou comme bien Jaraka Mogodema. Ou le scénario syrien Moukede. C'est le scénario syrien qui est en préparation contre le Mali. Malien, où il y a Bod Dogola, où il y a Dakaneka, où il y a Kosongo Asimingibe Sinogola. Asimi Gotabe Sinogola. Mali c'est quelle puissance est kateme Syrika. Avion Sougoube Kumbe Syrie par exemple. Aïe dien bombardement à Mamouda Nunga. Mais au Moukolo ne flèque à Fangata Syrie. Ama défection de Katia Mali armée là. Amo Roni remarqué. Mogo ma famille Halibi. Plan Moumbe mena plan for Anganabi. Ka Asimi Gota Genga Bo Fangala. Ka Fangata ka di ni marfatiki Nunuma. Ou des plans de ka préparé. Et puis, plan Savana Fana Mouye. Ou bien ka Bina Jaraga Mogo Numuté ka fait folu made. Ou bien ka Araporu Fana Glan en même temps Tougouni. Et Janfa Nkono ka Dunde. Ou bien ka Araporu Glan. Ka accusation ke. Ko depuis Asimi Nana ko Asimi ka irisu de ta. Ko irisu ka taka Malien Deon Faka ko ka Chia ou Faka. Malien. Menda et Mentigiladi. Français ou Rebecca Moufo. Français que l'intérêt. Mogotima Boloko Français de Français que l'intérêt. Amae. Et Syrie tient flène. Hali bi et Amérique président ya tantou ayere ayi ko no ko mo nyana madu mo mi to blara liste noire là ko mo fakala du bi o ni ma jien ma ba o tege be nyon bulu le monde est fou de na Bina Jara yi France do makana balawla na yada ga li France do makana balawla mo be ka ko minimiser ko inte minimiser les blende yaro Iran kere ken ko commencer be ka basan o bunu nyasi Afrique de masisa aw ni anga janga nyoro fana je tuni ne ba fo nyena nete ka foko nebe ka information midi a eta Jeune Afrique page ça va beta se beni soro ayaro i jonga kalan français là ko voilà ay namede ko Barbouze drone est exilé. Des Français ont proposé des armes des Français ont proposé des armes ukrainiennes aux opposants maliens. Na frako opposants maliens mo chama mirina fo on de don quoi. Parce qu'on est assis mande on t'aide. Ou comme Bina Jara ndema. Ça les Bina Jara ntoko de beka yelema ka ko les opposants exilés. Marfatigi nous MNLA on siema mo ni fo kombo de massa. On sait marfati là. Ou marfa de munu ma bollo. Ou yere de flek a formado. Ko la France propose. No Cuba propose ou ma proposer de ou ya duma eredi. O wakati kele ou be kolu ko Bina Jara nun ko kuje. Kayada gali Amadou Koufa kolu koku je nolu ko munge kan o de kai parce que diebol de bulu bi anga na nyoko nege nugo mun kan o ma nugo ko mo anga ne be kule amba do be ngalunga awa we ka action mkeni amani ne re an na simi ko mani ne ni action manne quoi na action be ka ke maintenant on de kanga munde ke san on de kanga solution ke wala sa ou be ka plan mun ka kananya mais asimbe ka mali on kele quoi bon kele aga gela asimi ga gagner kele na o de problème et puis plan be ka kasimi yere contrôle asimi be sino la palais kono ayala jo be ka mun ke no ay ni kuma la me de mali bela jelinga ni kuma la me. Ce qui se passe actuellement, c'est les exactions du groupe paramilitaire Wagner qui a été recruté par le Mali à partir de 2022 pour faire du nettoyage ethnique sur les populations touareg essentiellement, mais aussi Peul. Donc c'est-à-dire deux populations nomades qui habitent donc ce territoire de l'Azawad, du Nord Mali. C'est un sujet extrêmement dur parce que on a affaire à un vrai ethnocide et c'est un sujet extrêmement dur parce que pratiquement aucun média ne le dénonce en tant que tel. On ne mentionne jamais pratiquement les Wagner ni la responsabilité surtout de ceux qui l'ont recruté, c'est-à-dire l'État malien. On parle de djihadistes, enfin tout est très très confus. Et en fait l'État malien se sert de tout ça pour dire que les Peuls et les Touaregs sont des terroristes. Et il s'en prend à toutes les populations civiles, sans distinction. Donc c'est pour ça que je dis, et je le répète noir sur blanc, et c'est du nettoyage ethnique et ça dure depuis
plus de 3 ans maintenant. Et le nettoyage ethnique commence réellement à partir de août 2003 où l'armée malienne, enfin le Bamako viole les accords de paix. Ils vont donc attaquer. Donc de l'autre côté, la résistance s'est mise en place avec les Touaregs. Et donc il y a une guerre complètement déséquilibrée qui va se mettre en place parce que d'un côté on a des Touaregs qui sont armés de pick-up et de Kalachnikov en gros parce qu'ils n'ont rien d'autre. Et de l'autre côté il y a à peu près 1500 mercenaires Wagner. Il y a une armée nationale qui est l'armée malienne, les FAMA. Il y a des drones turcs qui ont été livrés, donc des TB2, donc des drones dernière génération qui sont livrés par la Turquie au Mali, ouais. Et tout ça, ça se passe en 2023 et je défie vraiment beaucoup de gens qui vont me dire oui, on en a entendu parler. Non. Voilà, an ye ni video sɔrɔ bi de. N t'a dɔn ni video kɛra don kelen min na n t'a dɔn mais an ye ni video sɔrɔ bi. A bɛ ka video in bɛ a bɛ réseau fan bɛɛ bi. Mais tiɲɛ na n t'a dɔn video kɛra don min na quoi. A kɛra bi de a kɛra kunu wa n t'a dɔn. N ye nin balila ka ye. Awa u bɛ ka sɛbɛnw ka médiaw fana. Video yɛrɛ ka bɔ yen dɛ. U bɛ ka Assimi Goïta ka CPI taga. Plan jumɛn bɛ san nɔ. U b'a fɔ ninnu ma ko u bɛ minnu yɛrɛ ye terror ye k'olu de ye mɔgɔ ɲuman ye. Ko Assimi de ye terror. Plan tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ k'a fɔ ko Assimi yɛrɛ de ye mɔgɔ jugu ye. C'est à dire fagali minnu bɛ kɛ o bɛɛ turu bɛna ta ka da Assimi Goïta de kun. O y'o de kɛ Kadafi na. Masa. U ye terror bila ka taa Libi fa. Terror tɛ dɔrɔn dɛ terror tubabu ninnu yɛrɛ de. Wa n'i ka jamana bɛ tan cogoya la e bɛ ka taa mɔgɔ bali ko mɔgɔ tɛ yɛlɛ motobaw sanfɛ e bɛ ka taa mɔgɔ ka dahirimɛ minɛ o la e bɛ ka taga jamana justice ta k'o instrumentaliser k'i ka jamanadenw k'u brigander k'i ka jamanadenw k'u minɛ k'u don kaso la o wagati kelen jugu kun kelen o bɛ ka na ka jamana yɛrɛ tɔ ci ka taa fɛ n'i y'a ye ni maa min ye fanga sɔrɔ Assimi Goïta ka faute de don dɛ n tɛ dogo aw la c'est la faute au président Assimi ça il faut qu'on se dise cette vérité bon ni ne bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ nin image nin na c'est une image qui m'a fait pleurer Assimi Goïta kunkolo man ne o tiɲɛ wala ne taara deli Mali ka bi ni Mali bira a dama ne yɛrɛ la sans mentir ne somɔgɔ bɛ Mali fan bɛɛ ka taa Kidali fo Kayi wala ne somɔgɔ b'a bɛɛ la bon u bɛ ka ni exaction ko kuma min fɔ ne u bɛ ka kuma min fɔ tan c'est vrai armée mɔgɔw dɔw ye erreur dɔw kɛ o ye tiɲɛ de an y'a fɔ an ka kuma ni sɔrɔsiw ye Mali sɔrɔsi dɔw bɛ yen n'u y'i minɛ ni hali ni ye nkalon tigɛ ka nɔrɔ mɔgɔ dɔ la u bɛ taga tigi faga sɔrɔsi dɔw b'a kɛ dɛ Mali sɔrɔsi bɛɛ tɛ Mali sɔrɔsi c'est une armée professionnelle Mali sɔrɔsi ye sɔrɔsi ɲuman de mais kelen-kelenni minnu bɛ yen n'olu man ɲi a ye kuma olu fɛ u ka ko dɔw dabila sinon u bɛ armée bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ alors que c'est une bonne armée moi je soutiens l'armée malienne c'est une armée professionnelle mais ni ne plan bɛ kala bɛɛ tan plan tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ yara an ka sɔrɔsi caman bɛ ka démissionner bi ka taga le deuxième plan c'est quoi Mali officier minnu bɛ Bamakɔ dɛ u bɛ commencer ka olu infiltrer sisan mais u donna siri officier ka k'olu infiltrer kuma bɛ Mali tan ni ko k'i bɛ don Mali ni wallahi ninnu tɛ k'u sɔbɛ don Mali kɛlɛli ma ni ninnu sɔbɛ bɛ Mali kɛlɛ ninnu bɛ se ka Assimi wuli à la minute mais u ni Assimi yɛrɛ fana bɛ ko dɔw kɛla quoi donc a man nɔgɔn quoi donc u bɛ taga molo n'a ye sinon n'u ko k'u b'a wuli dɛ n b'o fɔ an na dɛ ni occidentaux ko ko Assimi tɛ si fanga la ni kɔrɔna cɛ a tɛ si hali Russie seko t'a la o ye Bashar wuli yan n'a wusura Russie yɛrɛ b'a fɔ k'Assimi ka taga u fɛ yen n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na n'i bɛ fɛ ka se tubabu la i n'i ka jamanadenw ka bɛn mais n'i ka jamanadenw man di tɔw b'i kɛnɛ a bɛ lebuli da i kan i ma sigi ni mun ye plan tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ wallahi u bɛ ka Bamako binni de o plan de bɛ ka préparer tan n y'a lasɔmi dɛ n y'a fɔ ɲɛna dɛ n ye video dɔ kɛ kunun ou bien kura sini n k'aw ma n ko 15 000 personnes n ko nana u renfort bɛ ka na arme sophistiqués b'i bolo drone Ukrainiens ka drone k'u bɛ k'olu commencer k'o di o drone ninnu mana wuli a bɛ se k'i to fɔ Kayi ka wuli ka na frappe kɛ Bamako est-ce que a b'o kalama u ka drone minnu bɛ n'a b'a fɔ ko drone kamikaze n'i bɛ se i bɛ to Kayi ka wuli a bɛ kilomètre 100 caman boli ka sɔrɔ ka taa frappe kɛ 1000 kilomètres i bɛ to fɔ Kidali ka Bamako gosi o drone u bɛ ka commencer ka mɔgɔ entraîner n'o de a yɔrɔ yɛrɛ sɛbɛnnen filɛ a yɔrɔ la n y'a sɛbɛnnen a yɔrɔ la ko u bɛ ka commencer k'u entraîner de u bɛ ka commencer ka terror entraîner de u ma tila fɔlɔ a sigi Bamakɔ kɔnɔ finman ka ɲi jɛman man ɲi a politicien de Mali ci oi Assimi Goïta nana sɔrɔ Mali tiɲɛnen don est-ce que a tɛ kɔnɔ sutaka fɔ la a y'an faga quoi wallahi n'an bɛɛ kun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ma an tɛ se nin bɛɛ la mais voilà le coup est déjà parti
Ça me fait mal. Mais ni information de Kanibi. Faransi bora Faransi ma duga yafo. Ou yafo de kube ka marfa di opposant politique ma. Aya yo to tient mudanga surasuka ani irisuka. Mais moi je soutiens l'armée malienne. Et puis irisuka to malala kadne. Si ça obena irisuka surasu de diaboliser ça kolu ke terror yi. Ka munu yere mo ko fagala yere kolu ke ina folu ke olu e révolutionnaire udi. Allah. Allah ka jamana o de ku ka me.